Côte d'Ivoire jamana finitigi mɔgɔ 46 minnu kun minɛlen don Mali kɔnɔ ko mercenaires Mali jamana fanga fɛ ka bi juillet kalo san 2022 minnu n'u u ka kiriko kɛra ani k'u ɲangi Bamako labilala jamana kuntigi Assimi Goïta fɛ. Côte d'Ivoire jamanadenw y'u ka nisɔndiya yira waleya in ma ka ɲɛsin Mali jamana kuntigi ma. Cette décision elle est salutaire. Nin waleya in waleya min kan ka fo ka bɔ jamana fila bɛɛ yɔrɔ Mali ni Côte d'Ivoire. Nin bɛ taa tariku de la k'a fɔ fana ko Mali jamanaden caman de bɛ sigilen yan nɔ. Ne bolo n k'a tun bɛna kɛ gɛlɛya ye jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ jamanaw ka nafasɔrɔ siraw senfɛ, nka n'u sera ka finitigi ninnu labila o kɛra fɛnba ye. La Côte d'Ivoire et le Mali, c'est un pays frère. Côte d'Ivoire jamana ni Mali jamana kɔni ye baden jamanaw de ye. An kɔni tɛ se ka foyi yira nisɔndiya kɔ nin ko in na. Ka foli bila ka se malidenw ma, sabula maliyɛn kelen-kelenna bɛɛ la ivoiriyɛn kelen bɛ u cɛ la. A fɔ ko Côte d'Ivoire jamana ni cɛ ani Mali jamana kuntigi. Côte d'Ivoire ni Mali kɔni bɛɛ b'a dɔn ka fɔ nin bɛɛ ye jamana kelen ye. Balimaya de b'an jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. N'i ko Mali i ko Côte d'Ivoire. Kana fɔ ko Côte d'Ivoire jamanadenw do datugulen do Mali la. O cɛman in ka ye. An bɛɛ ye farafinadenw de ye ani CEDEAO bɛɛ ye kelen ye. Ni jamana kuntigi ye hakili sɔrɔ ka nin kɛ, Ala ni ce, Côte d'Ivoire jamanadenw kɔntanna. An bɛ kɔntan kɔnɔna na. Jamana kuntigi a miirila kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ k'a ye u ɲangi ka bila san 20 kaso de la, nka a hakilina falen a miirila k'a fɔ ko Côte d'Ivoire ye u baden jamana de ye u ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ. A y'a ye k'a fɔ de ko dusubaya tɛ ni ka sɔrɔ ka taa ni teriya sira ye Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ. O de kama a ye finitigi ninnu labila. Ne kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la a diyara ne ye kosɛbɛ. Côte d'Ivoire jamanadenw bɛɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko badenya ni ɲɔgɔn kanfɔ de kɛra sababu ye ka na ni nin waleya in ye. Finitigi 26 minnu kɔnɔnen don Côte d'Ivoire jamana kan walasa ka nin tariku in datugu ka nin mankan in ban pewu.